bismillah anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fontilme min bora APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimi Gasabi Gasaka Dangarika, Adamaleka, Yinamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie la Colison, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas ya Kalabankura. Famille santé bara mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flequé en Bolojigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oga Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilagoso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Polofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Clan Ber Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffet de Joy, Waligere Negativu Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan yes. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, que tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fɛ denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois ko bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar es Salaam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ
ton artisanal ale la Médine Sougou kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Ségou Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, I yɛrɛ ta. Awɔ, I yɛrɛ ta ni I yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi wulada in na an ka kumaw bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ mun na o y'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kumaw ye ale ni jamana kɔkan kumaw. Wulada in na baabu bɛna sigi o kan ka jira sɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ conseil des ministres la kunungo min ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni kɛra général d'armée ye. Maa tɔ minnu bɛ yen ni olu ye 5 colonel tɔw ye sa Malik Diaw ka taa se Modibo Kone ma Sadio Kamara ani Ismaël Wage olu kɛra général d'armée général de corps d'armée ye. Général de division fana olu fana sigira ko in senfɛ min ye Ablaye Maiga ale bɛ o la Dawudu na ale an ka ministre bɛ jamana kɔnɔ ko kunna Keba Sangare ka taa se Abdramane Babi ma ale ni Musa Morba Traoré ka taa se Ablaye Cissé ma olu fana kɛra général de division ye. Fala ye kabi waleya in fɔra maaw b'u sɔn. Maa min ka kuma yɛrɛ kɛlen no ka maaw dabali ban nin ko in na kosɛbɛ o ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ye. Musa Mara ale ye maa ye maa min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ politique maa don. Politique maa min don nin waati laban in na fiɲɛ fɛn fɛn mana wuli a b'o gɔngɔn sama a nɔfɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min don kunnafoni di o wane don politique ko la. Kibaruya diw miiriya ɲumanw tali ka se ka baaraw kɛ ka maaw la faamuya kow la nka nin waati laban in na an terikɛ n'a ma kɔlɔsi a laban a bɛna mangoya maaw ye. Don o don fɛn fɛn mana fɔ n'i y'o sanga kɛ ka taa bɛn wariko ma a dɔ la I bɛ fili. Sabula an ye généraliw ka sarako ɲɛfɔ yan sɔgɔmada in na. Tiɲɛ don min ye musaka ye a dɔ bɛ di nka k'a kɛ I n'a fɔ ko o wari ye kajibina wari de ye min wari lahawta de ye fala ye généraliya tɔgɔ a ka bon ka tɛmɛ musaka min bɛ sɔrɔ a la kan. Sɔrɔdasiw tulo b'an na minnu bɛ jamana sara kɛ o tulo bɛ an na. Sabula maa maa bɛ yen n'i bɛ Mali kɔnɔ n'i bɛ sara a saraw da dɔnnen don a bɛrɛ bɛnnen don. Maa minnu ka sara ka ca ni Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye olu dɔnnen don o tɛ sɔrɔdasilakaw ye. Nka an ka kuma fɔkun ye min ye a kana kɛ maaw de ɲɛna ko ninnu ka générali jala in ko o bɛna na ni musakaba bɔ dɔ de ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. O de la an b'a fɔ Musa Mara ɲɛna fɛn caman bɛ yen bamananw ka kuma ta Amadu Jɔ ye kɛlɛ in kan o bɛɛ lajɛlen t'u wɔrɛ ci kun bɔ. Fɛn o fɛn mana ci ɲɔgɔn na nin waati in na ale ko k'a sanga ko ka bɛn ko jamana ko se tɛ jamana ye ko degun bɛ jamana kan ko musaka tɛ an bolo. Waati min na ale yɛrɛ bɛ premier ministre la hakili la k'a fɔ musaka kun t'an bolo fana an kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ an kun bɛ degun kɔnɔna na nka o ma bali ale ni min kun ka kan o waati ale y'o minɛ. Maa si ma kiiri bɔ ale la maa si ma fosi bɔ a la. Nin waati in na an bɛ min fɔ a ye tiɲɛ don parti politique ka baara ye ka maaw kalan ka fɛn ɲɛfɔ maaw ɲɛna nka min ka ɲi I ka kɛnɛw sigi kɛnɛ mun na maa minnu bɛ I ka politique tɔnw na walima I bɛ taa bolofara mun na I ka se ka olu la faamuya.
nga dongo do ni take puma ye alaba amangoya be sima sabula mabe inulu te nyana mabe inulu te ulute ga puma ka kola mabe munu fana sigile no ka ambela jele na je falai ni wati na amsega min fo premier ministre koro ye akado nga fo ko juru do ye juru sarai koyi sabula ne nyebe mina falai ne rega jate mina ha ibaro ka fo ka Ibrahim Boubacar Keita to balola ani Soumela Cissé nunu politique sira fɛ Musa Mara ye nunu sɛngɛ afana dɔgɔnu ne be fanga la sisan est-ce que jurudon tɛ ka kɛ juru sara ye kuma tɛ fɛn caman be jamana in kɔnɔ ya ni waati laban nunu na munun sira ka kɛ ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka kɛ fana nga dɔgɔnu nunu olu bɛ ka sira munun ta a ka sɔn fɛn bɛɛ n'a waati don ale IBK nunu tɔɔrɔ cogo min na dɛ ka Soumela nunu tɔɔrɔ cogo min na dɛ n'olu kun tɛ fɛn fɔ ye nunu fana y'a dɔgɔnu de sisan amara falai abi aka sɔ waleya minnu bɛ ka kɛ bi a ka u lajɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ kuma ni kɔrɔbatigɛli ni kiritigɛw ni fɛnw ye jalatigɛliw ye k'a bɛɛ bɛ musaka ko ma n'o tɛ waleya min filɛ senna nin ye ale b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan expert comptable don sɔrɔ bɛ kɛ cogo min na a b'a dɔn sɔrɔdasiw ka musaka ye min a b'a dɔn min b'u bolo bɛ a b'a dɔn général ni colonel cɛ sara min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a b'a dɔn ale yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ninnu ka nin ko in tɛ wariko ye wariko n'o tun don a tɛ kɛ tan o sabula bi ko ma u bila nin ko in na o u tun bɛ se k'u yɛrɛ k'a ye a mɛnna ka wari sɔrɔ a la nka bi a yɛrɛ de k'a fɔ furancɛla fanga yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ sisan fala ye wala kabaritɔ don n'o ma ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na nka jamana kɔnɔna na degun caman bɛ yen majɛw bɛ yen maa si tɛ se ka maa bali k'i t'o fɔ hali bi an sigilen filɛ yɔrɔ min na maa dɔw bɛ degun kɔnɔna na jamana kɔnɔ hali bi an sigilen filɛ yɔrɔ min na dɔw b'a la ko jiko minɔgɔ b'u la hali bi kuranko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na maa si tɛ maa bali k'o fɔ nka don o don fɛn fɛn mana kɛ e b'o sanga musaka ko ma e b'o sanga jamana dɛsɛ ko ma e b'o sanga jamana yɛrɛ ka kɔli ko ma a k'a lajɛ a ka jini k'a koliji la parti politique baara kɛcogo ɲuman o bɛ yen waati dɔw la fala ye fɛn bɛ kuma makun bɛ kuma dɛ n'i y'i makun maa si t'o kɔrɔ dɔn wulada in na an b'a fɛ ka nin fɔ a ye a k'a faamuya k'a yira maaw la fana k'a fɔ min ye sen colonel ninnu minnu kɛra généraux ye bi fala ye a musaka bɛɛ bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ a wari bɛ bɛn min ma bɛɛ bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛ jateminɛ bi Mali kɔnɔ ni fɛn bɛ yen ko o bɛ dogo tɛ nin ye o n'i y'a ɲɛɲini i b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen u bɛ musaka min sɔrɔ a bɛ ka da cogo min na k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ka jɛ ko jɛgɛjala ni baji 4000 3000 o de bɛ jala ninnu saraw ni ɲɔgɔn cɛ fala ye nka tɔgɔ ani jɔyɔrɔ kama mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'i b'o sɔrɔ a la ko n'i kɛra général ye général camanba bɛ an fɛ yan o Minkɔrɔ Kane ye général ye n'i ma fili Yamusa Kamara ye général ye Dayiru ye général ye mais bi est-ce que mɔgɔ ɲɛ bɔ olu la koba de la ko min bɛ damatɛmɛ ko kɛ wa walima ko usine bɛ fɛn dɔ b'u bolo ko sabula k'u ye général ye wa fala ye bɛɛ k'olu jateminɛ olu ye misali bɔ bi o donc an kana ko bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛn wariko ma kuma tɛ nin waati in na jamana bɛ degun na jamanadenw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko degun bɛ bi nka o kɔrɔ tɛ ko waati bɛɛ ko fɛn bɛ yen ko olu tɛ se ka sigi sen kan ɲɛ tɛ ban koli ma ko parce que k'a cilen don n'an bɔra yen min ye Diripa ɲɛmaa ye ale ye laseli kɛ fala ye ja gɛlɛya bɛ yen koyi ko Diripa kun kan ka maa minnu ta salon sɔrɔdasi cɛw la k'u ma se k'a bɛɛ sɔrɔ han u kun mago bɛ maa hakɛ min na i b'a dɔn a problème kɛra min ye ko dusukundimi bɛ denmisɛnnin caman na dɛ cœur ko problème wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen fala ye drogue o fana kimɛli fana kɛra o hukumu kɔnɔna na sa min ye colonel major Sulemani Danbele Diripa ka laseli kɛnɛ kan ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogo min sabula cɛden minnu tun kan ka ta salon hakɛ min n'u tun mago bɔ o la o ma se ka sɔrɔ dɛ a sababuya bɔra ko minnu na o ye drogue ta ko ye ale ni dusukundimi o yera denmisɛnnin caman na olu tɛ se ka ta ka kɛ sɔrɔdasi ye bi an ka jamana kɔnɔna na min ye colonel ye a bɛ ɲɛfɔli k'a ye colonel major an k'a lamɛn. parce que n'i bɛ yen i tɛ se ka drogue ta o temps t'i bolo yɛrɛ i tɛ se k'a sɔrɔ a santa sɔrɔ temps t'i bolo fɛnɛ k'i bɛ drogue ta parce que aw ye o ye aw bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ aw bɛ se ka kalo 4 kalo 5 kɛ
aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a bɛ kungo kɔnɔ taama kɛ ɲɔgɔn fɛ drogue ta t'an bɛɛ bolo wa donc n'e ma se ka drogue ta a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni dépression de donc o de kɔlɔsi la recrutement ninnu na donc a bɛ san 2 bɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw ko cɛden foyi tɛna cɛden t'a la ni i ma test drogue kɛ k'a lajɛ ni drogue bi joli la ou bien n'a t'i joli la a ma se ne kan da don o la bɛɛ bɛ an ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ an ka sifinnakaw taabolo dɔn bi bi in na donc a yamaruyalen don ne kɔni ne man kan da don a la mais n b'a fɔ a k'a lase k'a fɔ on a aujourd'hui un problème de santé publique au sein de la jeunesse malienne mun bɛ ka ye bi n'a continué la 100 ans 120 130 kɔnɔ an t'a dɔn malien den bɛna kɛ cogo min na donc il faut que parents il faut que kɔrɔw il faut que dɔgɔw an ka wuli k'an jɔ an ka dɔn k'a fɔ taabolo mun b'an ka sifinnakaw bolo bi a man ɲi caman bɛ drogue ta dɛ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ drogue san ka d'u denw ma den diyaɲɛ kama donc jɔn de y'i den détruire i yɛrɛ de don donc vraiment a dangalen bɛ bi an k'an sigi an ka hakili jakabɔ kɛ drogue ko in na bi an ka jamana kɔnɔ c'est pas pour rien jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn mun bɛ shisha bali parce que a bɛɛ bɛna ni problème de santé de drogue fɛnɛ drogue balilen don o balilen don donc shisha fɛnɛ nana fara kan mais hali bi o fɛnɛ b'a la problème wɛrɛ bɛ yen mun tɛ drogue ye ne ye jateminɛ kɛ an ka sifinnakaw problème de cœur bɛ caman na pourquoi problème de cœur bɛ si i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin san 18 parce que cɛden ta bɛ daminɛ san 18 de la san 18 san 18 san 19 san 20 dusukunbana b'o la o bɛ se ka kɛ mun ye ne tɛna n da don o la mais a ye hakili jagabɔ kɛ o fana c'est un fléau dans notre pays aujourd'hui ce qui fait que 2023 recrutement na an tun mago bɛ cɛden mun na an m'a sɔrɔ 2023 an tun mago bɛ cɛden mun na 2023 an m'a sɔrɔ parce que sifinnakaw caman bɛ yen ils sont inaptes. Voilà un peu pour répondre à votre question et je pense qu'aujourd'hui ayiwa Falaye nin ye ko ye ko min bɛ maa dabali ban kosɛbɛ nka a bɛ faamu hakili n'a tɔ dafa sabula a ye min fɔ denmisɛnnin san 18 dusukunbana san 23 dusukunbana u yɛrɛ bɛ fura minnu ta u bɛ fɛn kirikara minnu ta ayiwa maaw yɛrɛ ka a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na wolomasiri tabaw olu ka ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ɲɔgɔndɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛrɛli ye énergie di Mali ni ale ɲɛmaaya ye Ablaye Jibril Jalo ye olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa yaasa énergie n'ale bɛ se cogo min na ka joli di centre min bɛ yen n'o ye centre national de transfusion sanguine ye u taara ye ka taa yira sa k'a fɔ ko énergie maaw olu kɔni bɛna jolidi kɛ jolidi énergie ka laɲini ye min ye o ye joli saki a 500 o ka sɔrɔ ka di ko nin waati in na ko min ye poche 100 ye u sera ka o sɔrɔ wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kunfɔlɔ kɛra nka énergie mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko a tɛna dan Bamako ma énergie bolofara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛna na jolidi baaraw kɛ yaasa joli bɛ se cogo min na ka sɔrɔ cogo min na ka di yaasa ka wolomasiri tabaw k'olu dɛmɛ Falaye Sotelma Malitel i b'a dɔn k'ale tɔnɔmadara yaasa ka se ka Mali ka hakɛw k'olu dɔ kun feerela o la bi na a na kɛ contrat banna ko kumaw kɔni bɛ sen na sa min ye Sotelma Malitel ye a bɛ se ka lajɛ cogo min gouvernement ka hakɛ min b'a kɔnɔna na dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati laban in na a kumaw daminɛna yaasa min ye Mali yɛrɛ niyɔrɔ min bɛ yen o ka lajɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw ta o ka lajɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɔnɔ sariyaw ye sabula nin waati in na min ye Sotelma Malitel ye layidu mun tun dira ma Amadu Tumani Ture ka waati o bannen de ye nin ye
wa min ye laɲini ye Mali bɛ ka min laɲini n'o ma sɔrɔ e k'o tɛna n'a di maa wɛrɛ ma de kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na musaka ko kumaw bɛ a la laɲini dɔw kɛlen don Mali gouvernement fɛ ni Ala sɔnna ma don nataw la an na olu da maaw tulo kan sugubulon min bɛ yen n'o sigira sa ka se ka goudron dilan Kati Bamako ani Samɛ sira la o sugubulon ko kɔni baara bɛɛ lajɛlen dira sefa wari miliyari 1 ani $800,000 ni $10,000,000 o de kɔni kan ka don baara in na san 3 goudron ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka dilan conseil des ministres ale kɔni jɛra ni o ye min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn lafasa jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don Imam Mahmud Diko tɔgɔ la ale ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Daba Jawara ye nin waati in na ale kɔni labilara fala y'a labilalen a y'a kanu ka bonyamasegin kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye kasobon kɔlɔsibaw ye ka se a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ma semasi kɔnɔna na ka taa fara Imam Diko kan ale ni maa minnu bɛ yen fana ni olu ye a somaw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ u ye Yusufu Daba Jawara an ka jɛ k'a lamɛn. sabula ka da kan an yɔrɔ min na n b'a daminɛ olu mɔgɔw la n'o ye MCA mɔgɔw ye administration mɔgɔw vraiment n ka foli belebele b'u ye sabula ka da kan depuis sera yen don min na fo ka na se n ka bɔli ma vraiment j'ai pas eu de problème ils m'ont traité i n'a fɔ un détenu normal donc vraiment n b'u fo la kosɛbɛ kosɛbɛ j'étais aussi avec des camarades là-bas n tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ politiciens b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la que j'ai connu là-bas donc vraiment leur conseil olu ka bilasirali vraiment n bɛ foli s'u fana ma k'a f'u ye vraiment k'u merci et je vais jamais oublier u ye fɛn minnu kɛ n ye inchallah o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ foli lase camarades ma n teriw ma olu minnu ye n soutenir nin gɛlɛya in kɔnɔna la ka n ka famille soutenir ka foli se an ka chef ma n'o ye Imam Mahmud Diko bi a tɛ jamana kɔnɔ mais an b'a ŋaniya k'a fɔ très bientôt a bɛ na donc an ka foli belebele b'a ye a ka soutien na ka ɲɛsin ma pour terminer n bɛ foli belebele se n yɛrɛ ka famille ma qui m'ont beaucoup soutenu n balimaw ma vraiment chapeau à eux u ye wulikajɔ min kɛ n y'a mɛn n bɔra a kalama donc n ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ka kuma kuncɛ n'o ye vraiment ni Ala sɔnna a ma an bɛ laɲini minnu nɔfɛ an bɛ wulikajɔ minnu na jamana ye inchallah an t'a fɔ ka ɲina Ala kɔ a bɛ ɲɛnabɔ ni Ala ni kira sɔnna a ma Mali bɛ bɔ nin situation in kɔnɔna na inchallah avec les enfants du pays ni Ala sɔnna a ma voilà n y'a fɔ cogo min na kuma kuncɛ kuma la n bɛ mun ɲini n bɛ mun fɔ fana maliyɛnw ye o ye mɔgɔw ka to tiɲɛ kɔ mɔgɔw ka sabati tiɲɛ kan parce que tiɲɛ de bɛ laban tiɲɛ o de b'a to maliyɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ sigi ka se ka jamana in bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la donc o tiɲɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye merci à tout le monde. Yusuf Daba Jawara semasi Imam Mahmud Diko ale kanubaw u ka tɔn coordinateur ye ale fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso wolomasiri tabaw ko olu ye minankuraw sɔrɔ bi dɛ donita minanw ka taa fara kamiyɔnbaw kan général de brigade n'o ye Kasum Kulubali ye ale y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ministre ye ale kɔni ye minan ninnu bɛɛ lajɛlen di bi n'i y'a ye sa i b'a ye k'a fɔ ko kamiyɔn kwalen badenw don minnu bɛ se ka taa baara caman kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko tracteur waa mun de o bɛ a la compacteur ale ni tracpole ka taa se niveleuse ma semi remorque ko ninnu ni port char min ye jamana ɲɛmaaw ye sa k'olu kɔni bɛ ka musaka mun fara ɲɔgɔn kan Burkina n'a bɛ f'o ma ko effort de guerre wari a taara o la yaasa Burkina yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a sa a yɛrɛ tɔgɔ la minan ninnu k'a bɛna na ni lafiya caman ye wolomasiri tabaw ka baaraw la kuma tɛ nin waati min na ji kɛlen don ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na ani minan minnu bɛ yen n'u ka jeune mɔgɔw k'u mago b'olu la a mɛnna olu caman na se ka sɔrɔ ka di u ma nin waleya in ale kɔnɔna na Nigerikaw fɛ yen Sima ale sɔngɔ kɔni jiginna
y'a yira sasa k'a fɔ ko min ye 11 ka taa se 16 ma siman bɔrɔ ale nana o la 100 saradala sa 35 o de bɔra a la min ye u ka jamana kɔnɔna na min ye conseil u ka farancɛla fanga ɲɛmaa ye Abdurahmane Chani ale kɔni y'o fɛɛrɛ sigi sen kan tɛnɛn tɛmɛnen yaasa sa baara in bɛ se ka kɛ u ka fantan 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa siman ale sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na Nizɛrikaw olu ka se ka siman sɔrɔ u yɛrɛ bɛ siman minnu dilan u ka jamana kɔnɔna na Kemi Seba ale tun minɛna Faransikaw fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen dumunikɛyɔrɔ dɔ la Faransi yɛrɛ kɔnɔna na Paris a ka sɔrɔdonbaga n'o ye Joano Branco ye o y'a yira sa k'a fɔ ko u y'a minɛ Faransi service renseignement mɔgɔw k'u y'a minɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko sigana kɛlen don a la k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ani jamana wɛrɛw kɛlen tɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka dangari Faransi la k'o de la k'u y'a wele k'a ɲininka dalakaw na a n'a bɛ fɛn minnu kalama o bɔlen kɔfɛ sa ko u kɔni y'a bila bi sɔgɔmada in na ko a bɛ se ka taa a ka so Senegalikaw fɛ yen a yira k'a fɔ ko min ye maafa ye ko kɔni o bɛ ka caya Senegalikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka dugu min bɛ yen sa n'o ye Ngor ye u y'a yira sa k'a fɔ ko yen kɔni ko maa dɔ bɛ yen ko ale ye degun sɔrɔ min ye nɛgɛ kanɲɛ 13 waati caméra de surveillance kɔni y'a ye sa k'a fɔ ko waleya cɛjugu min ye maafa ye ko kɔni kɛra maa kofɔlen fɛ n'o ye Ngom Salu ye u y'a yira sa ko ale kɔni kibaruya minnu sɔrɔla a ka kow kan o b'a yira k'a fɔ k'a ye waleya min kɛ ko o man ɲɛ hali dɔɔni sabula min ye caméraw ye olu kɔni y'a ta Nizeriyakaw fɛ yen u ka tajita camion ba dɔ n'a bɛ fɔ ma ko citerne jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ sa kɔni ko ale kɔni pɛrɛnna ye pɛrɛnni senfɛ fala ye maa 140 o de tora senfɛ koyi Nizeriyakaw y'a yira sa k'a fɔ ko u ka dugu min bɛ yen u ka fanga ka kumalasela n'o ye Nura Abdulahi ye ale ye kibaruya in lade kunnafonidilaw ma k'a yira k'a fɔ sa ko a daminɛ yɛrɛ la ko maa 94 o de kun tora a la k'o kɔfɛ ko maa 50 wɛrɛ nana far'o kan nin waati in na maa min yɛrɛ joginna maa min fatura ko halisa o kimɛli kɔni ma dɔn nka o sera ka min jate nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ka se ni nin waati in ye o bɛ bɛn maa 140 ma Nizeriyakaw fɛ yen Mozambique fana muguci o tun bɛ senna ye bi sɔgɔmada in na ale ni kunungo yaasa ka se ka maaw yɛrɛ kɛ sabula kalata min kɛra u fɛ yen sa u ka fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Venancio Mondlane ye ale y'a yira a ka maaw la sa ko u ma jɛn ni jaabi ye koyi k'a sɔrɔ kalata jaabi yɛrɛ bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni waati min caméra de surveillance ni video y'a yira sa k'a fɔ k'ale kanubaw kɔni kun jiginna kare kɔnɔnaw la k'u bɛna u ka nisɔngoya yira min ye finitigilakaw ye olu kɔni ye mugukanw wuli kunun ni bi yaasa ka se ka ale nɔfɛmaw olu yɛrɛ kɛ République démocratique du Congo min ye ministres ni fonctionnaires ye k'olu ka duguta k'o bannen nin ye han ko fo ka taa san yɛlɛma sabula wari min bɛ yen n'o bɛ bila Wagaden kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ taa dugutaw kɛ n'o ye gouvernement y'a yira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 tɛ yen tuguni n'u bɛɛ lajɛlen ko dɔrɔmɛ tɛ yen tuguni ko fo san wɛrɛ sa ko sinon ɲinan ta kɔni k'u y'o mugan k'o ban pewu Keniyakaw olu fɛ yen u ka jamana ɲɛmaa danga n'o ye vice président ye ko ale nɔ minɛlen kun k'a yira k'a fɔ ko a ye waleya cɛjugu dɔw kɛ o la sa kunungo u y'a wele k'a ɲininka ɲininkali minnu bɛ sa n'o olu kɛra la kɔni a y'a yira k'a fɔ ko ale nɔ t'u la bi a nɔ t'u la sini Irigari Kajuaka a yira k'a fɔ ko n'ala ma farati kɛ ko a bɛ sɔn ka kɛ jamanakuntigi dangan fɔlɔ ye min bɛna gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la Senegalikaw fɛ yen olu ka pétrole bɛ bɔ jɛkulu min fɛ n'o ye Woodside ye Woodside maaw y'a yira sa k'a fɔ ko Senegal kɔni min ye a pétrole fɔlɔw ye kalo 3 laban in na kɔni ko o ɲɛna kosɛbɛ sabula 100 saradala u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye barikon kɔni ye 53 buruburu kelen k'u y'o sɔrɔ barikon na min b'a to sa Senegal yɛrɛ kɔni nin kalo 3 laban in na u sera ka min sɔrɔ ko a bɛna mago ɲɛ u ye ko wa k'u ma deli ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye faranga min nana yala k'o ye 20 ye u bɛ ka dugawu kɛ sa ko min ye Senegali pétrole ko in ye a bɛ se ka sinsin cogo min Sudankaw fɛ yen sɔrɔdasiw olu kɔni bolo da dugu nima yɔrɔ dɔ kan dɛ wulikajɔ dɔw senfɛ wulikajɔ minnu n'o olu kɔni kɛra kɛlɛba ye kɛlɛ min nin waati na min ye Sudan yɛrɛ kɔnɔna ye maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ ka don ma ka bɔ Libikaw olu fɛ yen septembre kalo tɛmɛnen Khartoum yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye bamanciwale kɛbaaw ye n'o ye paramilitaire ninnu dɔw ye olu tun ye jamana in fan caman minɛ nka bi armée kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni segira ka na ale bɛ ka yɔrɔ caman sɔrɔ a n'a wolomasiri tabaw maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun ye muruti boloda nin waati na olu caman kɔni fatura ko senfɛ paramilitaire minnu tun bɛ dugu minɛ sa ko u n'olu kɔni karilen don ɲɔgɔn na dugudenw a kɔlɔlɔ a bɛ ka boli olu de kan kosɛbɛ maa miliyari 1 diɲɛ kɔnɔna na bi sɛgɛn bɛ olu de la ni di ale y'a yira k'a fɔ a ka sɛbɛnw kɔnɔna na
min bɛ kimɛli kɛ san yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka maaw ka sɔrɔtaw n'u ka bɔtaw la ko min ye dugukolo kan maa tilancɛ n'o ye maa miliyari 1 ye k'o de kɔni bɛ degun ni sɛgɛn ni ɲanifin kɔnɔna na bi Nations Unies ka bolofara min bɛ yen n'o ye PNUD ye ale ye nin laseli kɛ ka kɛ ni a ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen olu bɔlen ye. États-Unis kaw fɛ yen Kamala Harris ale ni kunnafonidilaw ka kunnafonidi jɛkulu min bɛ yen sisan n'a bɛ fɔ o ma ko Fox News ale y'a fɔ olu ɲɛna kunnafonidiraw senfɛ ko ale ni Joe Biden ka baarakɛcogo tɛ kɛ kelen ye dɛ ko k'a fɔ ko ni ale nana k'a bɛ n'i sen na Joe Biden sen da nɔ na wa n'a bɛ fɔ o ma ko continuité ko ayi k'u baarakɛcogo tɛ kelen ye u ko kɛcogo tɛ kelen ye hali n'o y'a sɔrɔ ale de tun ye Joe Biden ka filanan ye kalata tɛmɛnen ninnu na ko san 4 min natɔ filɛ nin ye ale bɛna min kɛ ko ni Joe Biden ka foyi tɛ surunya ɲɔgɔn na k'a kɔni nin kibaruya in di bi o kɛra balina koba ye sabula jamanaden caman bɛ u sigilen don k'a kɔnɔ Joe Biden ni ale fɛlen tɛ kosɛbɛ min ye novembre kalo tile 5 nata in ye fala ye Amerikaw ka kalata bɛ yen ale ni maa min k'ale no ɲɔgɔn na o tɛ maa dogolen ye o ye Donald Trump ye nin waati laban in kɔni na ale n'a kanubaw n'a lafasabaw olu ka kuma ye min ye kalata kana namara ko ye min kɛr'u la san 2020 o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni Donald Trump yɛrɛ bɛ munumunu salo la yɔrɔ caman na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye dugudenw ye n'olu ka ko caman tɛ sanfɛ kow la ten kosɛbɛ ko a bɛ ka munumunu olu de kɛrɛfɛ. États-Unis ale tun ko sa ko a na dɛmɛ ta ka ɲɛsin Israel ma nka e ko dɛmɛ in na bɔ wa sabula Amerikaw bɛ ka ɲininkali kɛ bi ko min ye Israel ye a bannen don petu dɛmɛ ka ta ka don maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ sabula guerre kɛra cogo o cogo maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na Palestinikaw fan fɛ guerre sariya ye fana dɛmɛ ka don olu ma nka min ye Israel ye k'a bannen don o ma koyi maa ko k'i bɛ da don o la sa k'a tɛ sɔn o ma min ye Amerikaw kɔni ye u ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Yemen k'u ye yen bombarder nin don laban ninnu na n'u ka bombardier kuraw ye n'o y'u ka bombardier furtif ye. Hezbollah ale fana ko ale kɔni ye Israel ka char dɔ kɔni fana da kolonci k'o filenkolonci min ye wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Hezbollah ɲɛmɔgɔw y'a yira kunun ko ka dugujɛ bi la k'u sera ka Israel ka char dɔ sɔrɔ Liban ale dancɛ la u ka kɛlɛkɛcɛw k'u kɔni misiri min fili sa ko char in kɔni k'u y'o bɔ baara la pewu u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ k'u fasaja dugu ma kosɛbɛ yaasa ka se ka se sɔrɔ. Israel ale kɔni bannen don pewu dɛmɛ mun bɛ yen ni o kan ka taa di maaw ma Nations Unies yɛrɛ tɔgɔ la wa min ye Nations Unies ye n'o ye Conseil de sécurité maaw ye k'u bɛ sɔn ka Israel dulon han ko sabula a bannen don min ma n'o ye ka dɛmɛ ta ka don maaw ma ka maaw dɛmɛ adamadenya sira fɛ maa 500 ni kɔ de bɛ yen bi k'olu bɛ degun na u b'a fɛ ka bɔ yɔrɔ ninnu na kuma tɛ Jabilakaw fɛ yen ko u ma sɔn olu ma cogoya si la Israel bɛ k'o waleya min kɛ nin ye adamadenw ko o y'olu tɔɔrɔli ye o y'olu ni bɔnɛli ye maa minnu m'a min u m'a bɔ u sen tɛ kɛlɛ fan fosi la k'a kan ka olu to yen koyi k'i ɲɛsin kɛlɛkɛlaw ma wa min ye Nations Unies ye u ko n'a ye kanagɛlɛya kɔni ta u na wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka a dulon cogo min Irisilakaw y'a yira kunun ko dugu fila wɛrɛ bɛ yen k'u y'o minɛ Ukraine la dɛ min ye Irisi sɔrɔdasiw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko don o don dɔ bɛ ka fara olu ka se kan min y'u ka wolomasiri tabaw ye ale kibaruya di kunun ko dugu fila bɛ yen n'o ye Neveski ye ale bɛ Lugansk o marabolo kɔnɔna na ani dugu bɛ yen n'o ye Krasny ye k'u ye yen fana minɛ wa nin waati ninnu na fana min ye Ukraine kɔni ye ale ni dancɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'u ka surun ka faaba la kosɛbɛ k'u ka sɔrɔdasiw kundalen don olu kan wa min ye Ukraine sɔrɔdasi caman kɛlɛkɛminɛn caman nana di Ukraine ma ko u y'olu minɛ Ukraine fana ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔrɔlen don dɛ fala ye ko sabula min ye Corée du Nord ye ale ko k'a bɛna dɛmɛ ta ka don Irisi ma koyi kɛlɛkɛcɛw n'o ye volontaires ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna timinanja ni wulikajɔ kɛ ko k'u sen don kɛlɛ in na ko ɲininkali de bɛ yen sisan sa min ye Ukraine soldat ninnu ye k'a fɔ Corée du Nord soldat ninnu ye olu bɛna se ka taa kɛlɛ kɛ cogo di Ukraine ko nka ko maa minnu don ko a bɛna kɛ maa 1,400,000 de ye min ye Corée du Nord ye k'a bɛna o de kɛ ka Irisi dɛmɛ kɛlɛ in na Faransikaw fɛ yen baara dɔ tun kɛra ye ka mɛn min ye funangɛni dɔ ye n'o tɔgɔ ye ko Grégory ale fatura san 40 ye nin ye fala ye taama minɛ sisimabɔ sɛgɛsɛgɛliw min ye kamalennin su kɔni yera nin y'a san 40 ye maaw y'a datugu la k'a da jaba la u taara min ye denmisɛnnin kɔni sɔrɔ kɔbolo dɔ fanfɛla la a sirilen don k'a ɲɛ siri k'a bolo fila siri a su k'a ta o don na sa fo ɲinansa in kɔnɔna na
Girigori fitini ni a ka kiiriko kuma tɛ ka fɔ a somaw ni a limanaw u ye wulikajɔ kɛ koyi ko dɔ kɛra ten Faransi k'a lajɛ yaasa cogo min na dɔ bɛ se ka fɔ nin ko in na sabula maa minnu ye waleya in kɛ olu minɛna wa u ma minɛ wa u ka kiiri kɛra cogo di ko Girigori ka ko k'a gannen don u la bi ɲinan ye a san 40 ye. Alizerikaw fɛ yen Eric Segusel ale kɛra dege karamɔgɔ ye n'o ye Muruja ye san 2 o kɔni eko kalo 2 a kɛlen ka baara bila anw fɛ yan sa ko min ye Eric Segusel ye k'a kɔni taale de filɛ nin ye Orangaw ka tɔn k'o ta ka kɛ o dege karamɔgɔ ye Alizerikaw fɛ yen wa min ye a ka lafasa jɛkulu maaw ye k'a fɔ a ka solalidonbaga o y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni wulilen don Mali Fédération nɔfɛ ko sabula u y'a gɛn cogo min na ka bɔ Mali équipe nationale kunna bɛn ma kɛ sigi ma kɛ fosi ma kɛ sɔrɔ min kun kan ka segin a ma k'o si ma sɔrɔ u taara n'a ye taasi la n'o ye tribunal arbitral de football ye fala ye a dun kun fɔra ɲɛmaaw ɲɛna ko ni Eric bɛnna dɛ jaa bɛnkan ma sɔrɔ n y'a fɔ sɔgɔmada in na fana tɔn dɔ bɛ yen ko Danaya FC duguma tɔn don nka min ye kabako ye olu ka tɔn fala ye u ka ndolatila bɛ ka jouer Espagne tɔn président t'a kalama tɔn ɲɛmɔgɔ t'a kalama maa min taara n'a ye a ye compte dayɛlɛ tɔn tɔgɔ la k'a bila tɔn tɔgɔ la ka tila ka taa tɛmɛ fédération fɛ ka taa contrat di Petini ma club yɛrɛ tɛ foyi kalama a la n'Ala sɔnn'a ma